ɲɛ bɛ ni dagabana so minnu jɔlen na nin ye DSC Samake construction maaw bolo nɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i bɛ ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u bɛ so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u bɛ o fɛnɛ ni ka o kɛ e de bɛ station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u bɛ station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Bi an bɛ tɛnɛn na dɔgɔkun daminɛ aw n'u bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ k'aw bɛɛ foli n'u ka dɔn ka wagatiw cogoya k'aw bisimila ka kunnafoniyaw kɔnɔ. Kunnafoni daminɛ la fɛn min ye Confédération des États du Sahel ni o ye AES jamanaw ye Mali Burkina Faso Niger ni o ɲɛmaa ye an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta olu kɔni ye kunnafoni di kɛ ka sanga ni kunungo 4 décembre kalo tile 22 ye kunnafoniya di min kɔni de la okumu kɔnɔ o de ye CEDEAO kɔni ye a ka lajɛba min kɛ Abuja kaw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na min kɛnɛ ka u ye a yira k'a fɔ ko kalo 6 o bɛna di AES jamanaw kɔni ma tuguni kalo 6 min kɔnɔna ni AES jamana fɛn fɛn kɔni ye an ŋaniya ta fo ka taa se a saba bɛɛ lajɛlen ma ka segin ka na CEDEAO kɔnɔna la ko dɔw yɛlɛlen mina to u ye wa hali o yɛrɛ fana kɔfɛ ko CEDEAO kɔnɔna wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka jamana saba kɔni ka u deli cogo min na u ka segin ka na CEDEAO o kɔnɔna la o de kama Confédération des États du Sahel kɔni ye a yira k'a fɔ ko o kɔni kun tɛ o kuma ninnu fɔli la min u bɔra ka communiqué di kɛ kunungo décembre kalo tile 22 u ye a yira k'a fɔ ka sanga ni u ka ŋaniya tali ye janvier kalo tile 28 san 2024 ka sanga ni u ka bɔli CEDEAO kɔnɔna la ko olu y'o min kɛ segin kɔ kɔni tɛ olu fɛ yen nɔ ka d'a kan kabini u ye ni ŋaniya ta ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la ka kɛ u yɛrɛ ka se k'u ka yɛrɛya kɔni ka o défend ko fɛn min ye Faransi jamana o ni a dɛmɛbaga jamana minnu kɔni bɛ ni o ye farafinna jamana dɔw yɛrɛ kɔni k'u ma sigi fiyewu u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka olu kɔni senkɔrɔma cɛ nka k'u ka ni laɲini ani dusukun min kɔni bɛ u la ko segin kɔ tɛ fiyewu ka d'a kan u bɛna wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min AES jamanaw bɛ se ka basigi cogoya min na ani k'a ɲɛtagaw sabati wa o kama u ye a yira k'a fɔ u jamana saba kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fɔ yɔrɔ min an b'a fɔ ala ka AES jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fanga se wa ala ka AES kɔni kɔrɔta sanfɛ. Ka sanga ni an ka jamana haute autorité de la communication ni o ye Aki ye ale kɛlen kɔfɛ ka kunnafoniya kɔni di dɔgɔkun tɛmɛnen na ka sanga ni Joliba TV kɔni ka licence minɛli olu ye u ye a yira k'a fɔ ko a kɔni datuguli tɛna to pewu ko kalo 6 bɛna di fɛn min ye Joliba TV ma kalo 6 min tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ se ka sigi k'a ka baaraw kɔni daminɛ tuguni ka sanga ni kunnafoniyaw kɔni bɔli ye fɛn min ye maison de la presse u ni an ka jamana kunnafoni di so ɲɛmaaya kɔni farala ɲɔgɔn kan minnu kɔnɔna u ye réunion extraordinaire kɛ min na ka sanga ni Aki kɔni ka nin décision kɔni ye k'a yira k'a fɔ ko u ma jɛ n'o ye hali bi Aki kɔni k'a ka nin décision in fɛnɛ kɔni wuli ka bɔ yen togo min na Joliba TV ka licence bɛ se ka segin a ma u ka baaraw daminɛ cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni wagati jan kɔni dili ye u ma. Bajangara ani Koro marabolo kɔnɔna la ka sanga ni jumadon tɛmɛnen décembre kalo tile 20 san 2024 an ka jamana fintigilakaw ka sanga n'u ka wuli ka jɔ n'u ka baara kɔni ɲɛdɔn ye u ye tɛgɛ kɔni kɛ karɔgɛlɛn jinɛ tigilama 12 bɔɲanko la ani u bolo minɛnw fili o bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnw na ani logistique wɛrɛ olu kɔni na kunnafoniya dira an ka jamana diripa yɛrɛ kɔni ɲɛma fɛ hali bi ala k'an ka fintigilakaw kɔni sanayɛlɛ. Am ta fait divers kɔnɔna la ni sɛgɛn donna maa la kuma dɔw la a bɛ se ka kɛ a bɛ don fo hakili yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna o de kɛra ka sanga ni sibiridon tɛmɛnen décembre kalo tile 21 sirakɔrɔkaw olu kɔni fɛ yen nɔ sifinaka dɔ ale de kɔni yɛlɛla courant poto la ka taa fɔ courant poto yɛrɛ kɔni sanfɛla la ka d'a kan sɛgɛn de tun b'a la min na mɔgɔw nana ko a ka jigi ka sanga ni mɔgɔw ko kuma in kɔni fɔli ye a ye a yira k'a fɔ ko ale tɛ jigi ko fɔ safa wari wa 20 ne kɔni ka d'a ma walasa a ka se ka jigi o kɛra tuma na min na an ka jamana protection civile ma olu kɔni bolila ka se kɛnɛ kɔnɔna la ni olu ka intervention ye a kɔni sera ka jigi ka bɔ sanfɛla o kɔnɔna an b'a fɔ hali bi ala ka dɛmɛ kɔni kɛ.
anga ko kan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ Zeinabu Banseni ale ye chef cuisinière ni o ye tobilikɛla min tɔgɔla restaurant bɛ a bolo ale kɔni bɔla ka record ba dɔ de kɔni battu min yɛrɛ kɔni ye tobili record ye ka da kan ni compétition in de bɛ kɛ i bɛ tile 5 de kɛ tobili la su ani tile i tɛ sunɔgɔ wa min yɛrɛ kɔnɔna heure kelen kɔnɔ minute 5 dɔrɔn de bɛ d'i ma i k'i fari bɔ ɲɔgɔn na minute 5 min yɛrɛ o kɔnɔna la o de kama Zeinabu Banseni ale kɔni ye ni défi relevé ka da ka salongo ta o kɔni jɔnjɔn tabaga kɛra Nigeria muso dɔ de kɔni ye min kɔni ma tɛmɛ heure 100 kan o kama ɲina Zeinabu Banseni nana a ko fɔ ale ka tɛmɛ o la a ye heure 120 kɛ min kɛla ka record bati wa a ma daw ma a tilala ka heure 11 ani minute 30 fara kan min b'a kɛ heure 100 heure 31 ani minute 30 o de kɔni ye sɔgɔmada in na de a kɔni ye a ka compétition yɛrɛ kɔni o interrompu o la a y'a yira ka fɔ sɔgɔmada in na kɔni a sera a dan na ale de kɔni record kura kɔni battu mɔgɔ o la félicitations à Zeinabu Banseni ni muso in da diɲɛ fɛn o fɛn kan a bɛ a sɔrɔ aw minnu tun bɛ k'a lajɛ ni wagati in na ni ne bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na an b'a fɔ k'an bɛ sini tarata Ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ Ala ka dɔgɔkun timɛ ko ɲuman di a ma